Malikunafoni jabarani la jabo o munu ba file sanga na ka wakati anga bololo kanala maliko na ya kata se maliko kanama ambe obela jelinfo aka wakati o chugala ama wala donya ka foko bi utukalo kilimuga ani duri samba flani muga ani kile aka kunafoni niye o watisile Malikunafoni poineta ale jabaranika ayo bismillah. Aminanga bi kunafoni damne ni femisa ambalma munu bi koraya fanfe fukana jamana chamacha bolo o fesa ni wakati na uluko nbeka usigiro nika ulu blaka sababu yake lakana balie dembaya bakileni kemeni bi olonvla de bino munu ni ulu bora usigiro lakana jabalika ufeno ayira laka fo ko uluko ni bora yoro munna saudi farabugu dogo firi sogolo one a nyogona o fana wakati kile na sa dembaya kemekononto ani biduru uluko ni fana bora usigiro la niga ukunda ansongo laminika tawdeni coronavirus ale bolochi baraw damnena lufeno kunu soma utukalo klem wanani samba flani muwa ani kele bolochi furafolo yere kera mamina sa ode uka directeur de cabinet no ye gouverneur ka directeur de cabinet ayira la ka fo coronavirus fura kemeduru ani biworo ode be ufeno bolochi la nunu yere sa ukon dobe na sigiro kele do fana be no mununu lubena wuli ninga yala kawla donia ka fo coronavirus fura mino obianga jamana kono ni wakati na ode wele ko Jackson barawilika ufeno uka kasobo mimbe yenno kunu utukalo kilemuga aninane ne yakatan saba o wakati kaso dinta o kon bolla bo ni kaso bon kon kofolen o konnala amanu no yeresa u kon botola uye ukala kolshiba fla bonyongo nika ulu jogin kasoroka boli anga jamana konnala no abe dogo kun flabo ni ivoirien ga chedo ni oezezugu Mohamed ni be bale wele ko benna zuka ale kon be kasola anga jamana o konnala no ni wasade koren yeresa ale masunya maye gioma suru ode akoni minena utukalo kletan temenina ayira ka foko seben fura fana daraka mimba fo ko jensele kenani critique la modi ga wele o sirama akasor la domba ale ayira ka foko ni wale min kon kera ale mala koninte waleya bentay orela afana yeseben fura ninka obla ka wajibiya ko ka mako falen ka obla amita ko kan kibarula amita abijan ka ulu feno muso mimbe no na yira la ka fo ko ebola bana oyira alila ale ko ni kenera ni wakati na ni kuma infora ivoirien ka kenaya ministry so o fe kunu utukalo kilemuga anani nga ko ni ayira ka falsa nyinunu ko ni be sena wala sa mamunu ni ebola tonu ko ni ngerla nyona ulu be sika do ngani wakati ko fole na sa ayira lente folo fo ka fo ko ebola bana kise be ma werela ulu ka jamana nala Afghanistan ka uka pangurum belebele do ukoni bora uka jamana konnala nika ikunda Uganda ka uka panguru jigiyoro o kansa bi araba donyaina ama biti joma biduru anikele mbonyongula Uganda ka ukoni ni manu nika ulu bisimila ko dona na tawla sama were fana koni be nale uka jamana o konnala Malikunafoni jabarani la jabo kunafoni demana mpi ambulo korabi ninga da au kengela bela jelen kuluka ode tunyini nala manga joya jona mi nyogon sora no shini inshallah kunafoni kura ulu keneka au kambe je wati bere